Kamola dona saka fo ambe RFM aleka kibaru ogolo de sanfɛ etumana sa ameka kibaru ta kolu di kelen kamola dunia ko ameka laseli ke moro be shikini shike moro duru kana ka bo sumanbuku ka sumanbuku ka fo ka se ku fo olu folen ko fesa ka mola dunia ko bara nye jamaje bara de amidu jalo ali koni mi ka ta ka fle ibne ka fo fien fe fɛn bɛ tali kɛ Yakuba Mamutu Jara ale bɛ k'a ta ka bila bɔlɔlɔ siraw kan maaw tulo b'an na maaw ɲɛ b'an na o de la sa an ye mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ an filɛ yɔrɔ min i ko sisan ci min ni o b'an bolo n'an bolo o ka bon ni ci bɛɛ lajɛlen ye awɔ kɛ daw la dɔn awɔ kɛ kɛlɛ kɔnɔ Kuyate ti kɛlɛ ninnu gɛlɛya sa n'a ɲɛɲinina ka ban a ma se bilen a ka gɛlɛya sa han ko bana fura ye nin ye nka n'o fura taara banabaatɔ yɛrɛ o bɛ dɛsɛ ka ko bɛɛ kɛ o fura ye ni fura ni bana ye ɲɔgɔn ye banabaatɔ kan ka lafiya dɔɔni nka fura ni bana kelen ka ɲɔgɔn ye bana de bɛ ka banabaatɔ yɛrɛ a kun bɛ se ka sigi fura talen yɛrɛ a ma se sigi bilen yɛrɛ a kun bɛ se ka hali a da ni fura tara a tɛ da bilen cɛ mali ko fura tɛna ko ye sa a mali fura walasa an kɔni y'a kanu k'a fɔ n'o lamɛnjɛkulu ka lasi kɔnɔ ko maa ba mugan k'o de ka fara ɲɔgɔn kan ko k'olu wele ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ n'o ye jamukan ye Bajɛnɛ ka lɛfɛ o kɔkɔrɔ donni ye o la sa ko carte bɛ ta fɛrɛtɛ min na o de ye 79 08 36 34 Lala ka jɛ alamisa nata Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin minnu ye carte ta an na fɛɛrɛ kɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin olu ka kɛwalew ma ka ɲɛsin hakilinaba minnu ni u bɛ yen ni an kan k'olu ta k'olu ɲɛsin e bɛna k'a fɔ nin ko ninnu ma ka sabu kɛ i b'a ye maaw n'a ma ɲɛ an sɔnna de k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka kuma yaasa jamanaden fanba o ka se ka ko ɲɛ ye cɛ a ye sɔn kɛ mɛ ko ɲɛyelen kɔfɛ a ka se ka ko bɔ ko la mɛ mun nana ye jamana kɔnɔ mali kɔnɔ o de malidenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka foyi dilan ni dimi min binna ni dimi min nana mali kɔnɔ yan a tɛ bɔ dɛ janvier kalo ne ye binawale kalo nata ye o tile 17 o bɛ bɛn mali ka kɛlɛ san 14 de ma san 14 an bɛ ni kɛlɛ kɔnɔ den bɛ se ka bange a kɔnɔ ka bagɛn daminɛ a kɔnɔ den bɛ se ka bange a kɔnɔ ka sɛnɛ daminɛ a kɔnɔ den bɛ se ka bange a kɔnɔ ka taa fa senkɔrɔ bololabaara caman ka taa sugu la ka jago daminɛ a kɔnɔ san 14 san 14 n'i ye malidenw baro kɛ cogo ye k'u ɲɔgɔn minɛ cogo ye k'u ɲɔgɔn buruja cogo ye u bɛ ka juguya min ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ ninnu kunna yɛrɛ maliden fanba kɔnɔ pɔr i tɛ foyi jateminɛ o de kama ne ko n ka bi kuma daminɛ na n'i bɛ se k'a faamu cogo di e ko faso ne ko faso e ko mali ne ko mali ko dɔ ko k'an ka ko dɔ kɛ bi sɔgɔmada na ko dɔ ko k'an ka to wulada fɛ aw ka fara ɲɔgɔn kɔ o fara aw ka kɛlɛ kɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o kuma na ko fo ka jugu donyɔrɔ sɔrɔ jugu ka taa se b'a tɔ bɛɛ kan o tɛ maliko ye o tɛ tiɲɛ o de kama ne k'i ma maninfin kodɔn mali o mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen dɛ a ma ka sɛbɛn tɛ yen dɛ n'a ta ma s'i ma a ta ma s'i ma dɛ o tɛ yen dɛ kodɔn mali maa sɛbɛn o tɛ dugukolo kɔ ka ala bolo o tɛ yen diɲɛ kɔnɔ n'a ta ma s'i ma a ta ma s'i ma dɛ n k'i ma ne de ko aw malidenw ma yan cɛ n ko n'an ma ɲɛ a la a ma ɲi dɛ bawo fɛn min b'anw da la aw t'a si dɔn hali ne b'a si dɔn e mago t'i faso la o de kama an minnu mago b'an faso la n'an y'a ɲini san joli k'an ka ɲɛnamaya bɛɛ bila k'a ɲɛɲini a ɲɛɲininen kɔfɛ ka na fɔ malidenw ɲɛna a y'aw sen da yan a y'a bolo da yan n'o kɛra nin jaabi bɛ sɔrɔ cɛ an y'o perewu di o kɔfɛ
o maliden yɛrɛ fɛnɛ ma bila maa foyi la sa ko fo anw yɛrɛ o ma sɔrɔ anw na dɛ o ye laada de ye ko jamana in tɛ ŋanaw fɛ Sebukɔrɔ de jigila koyi i y'a sɔrɔ tiɲɛ de dusukun nɔgɔ de don an y'a sɔrɔ tiɲɛ de ko anw tɛ ŋana fɛ fo kobilen don o kɔrɔ kobilen m'aw kɛ jɔn ye don dɔ kɔnɔ n'aw ŋana taa na diɲɛ don o don kobilen m'aw kɛ jɔn ye o de kama ne k'i ma e bɛ ka Nisɔndiya Kuyatɛ ka bin yan kana presse i tɛ min dɔn dɛ Ala ka n'o cɛ jɛra n'o kɛra i bɛ n'i lebu ye a bɛ n'i cɛ caman cɛ dɛ to la i t'o dɔn e t'a dɔn donni ma k'a b'i ni ko caman cɛ walima e kun jɔra a la de i bɛna faamu i bɛna faamu tere min b'i kɔrɔ a b'i sɔrɔ n'an ye dɔ fɔ olu ta la an bɛ taa ɲɛfɛ parce que olu ta tɛ fɔ ka ban a bɛ n'o dogo dɔ fɔ k'a bila o sɔn na parce que tere de b'u la koyi a bɛ tere min furakɛ ta dɛ n baw kana jigin an faw kana jigin tere de b'u la a bɛ furakɛ ta jamanaden fanba u dabara k'u tɛ ŋana fɛ ŋana de b'a dilan ŋana de bɛ don a ni kow cɛ kunnawolo ŋana de b'a d'a ma e ko k'i tɛ ŋana fɛ i bɛ min fɛ i b'o dɔn i bɛ min fɛ i b'o dɔn o la a bɛ sa ko an kɔni y'a bila yɔrɔ min na o de ye Burulayi kɔni nana laseli kɛ an ye laseli min ni an y'o sɔrɔ ka bɔ fɛn bɛ tali kɛ Sirifila TV o jabaraniso la ale kɔni nana yira k'a fɔ kuma caman bɛ fɔ sanuko in na ko darakitigiw ni karasɛriw ni maa caman a bɛ n'a fɔ ko fɛn min n'a bɛ fɔ n'o o ye dogɔnɔmugu minnu bɛ fɔ ko dogɔnɔmugu jugu don ko olu t'o baara kɛ mɔgɔ ye dɛ bon ko siyaniri filɛ nin ye ko olu bɛ baara kɛ bɔgɔ min na parce que a bɛ n'a fɔ sanuko in na komi n'o kan ka faamu o de ye sanu kɔni ye fɛn ye a bɛ ɲini bɔgɔ de la dɛ n bɛ bɔgɔ caman cɛ mɛ bɔgɔ caman mana cɛ sanu mɔrɔsɔ de b'a la fɛn min wele sa ko baga n y'a mɛn ko bagayogo ye min bɛ mɛrikiri dɔnbagaw de ye olu bɛ ko bagayogo awɔ mɛrikiri dɔnbagaw olu de wele ko bagayogo fɛn in filɛ nin ye a bɛ di ma yɛlɛ fɔlɔ dɛ bɛɛ t'ale a da ka gɛlɛn fɛn min don a sɔrɔ ma nɔgɔn ale tɛ ɲagami ko caman na dɛ a bɛ n'a fɔ n'o de kɛra sa sanu ko ji la bɔgɔ min ji min na ale de bɛ sanu kuru ka fara ɲɔgɔn kan kɔfɛ u bɛ tila k'a sama tugun k'a bila yen ko baara tɛ kɛ ba kɔnɔ k'a tɛ kɛ kɔda kɔnɔ mɛ ko minnu bɛ baara kɛ siyandiri la sa dɔ la olu de bɛ taa bɔgɔw cɛ sa a bɛ n'a fɔ sanu fana minnu ka dɔgɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan o b'o sɔrɔ bɔgɔ de la yen olu fana bɛ taa u sigiyɔrɔ dɔ la e kumana ka siyandiri fana gosi o kan ye yaasa sanu ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ok ko n'o de kɛra a dɔ la sa a bɛ se ka kɛ o de ji bɛ se ka jigin ka taa kɔ ani ba kɔnɔ mɛ ko min bɛ sen na nin bɛɛ kɔfɛ dɛ o de ye ba yɛrɛ ɲɛ jɔrɔlen to ko min kuma bɛ ka taga segin ka na ɲɛ foyi tɛ fɔ an ɲɛna kɛrɛdi kibaruya jɔnjɔn foyi tɛ sɔrɔ ka fɔ a gɛlɛyara nka an n'a ta kelen kelen kibaruya minnu ni o bɛ nin ko ninnu ko kan an bɛ don k'o kɛ ka jama kumana fana ko bi fana ye don wɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma ko la semaine nationale de la réconciliation ko dɔgɔkun min ni o bɛ tali kɛ malidenw ɲɔgɔn cɛ fɔ la o ni kan bɛɛ ko a baara kundonni ka kɛ ni a tako 4nan ye o tɛ 4e édition ye sa wa ko o kɔni ye bi ye ko sigi o na kɛ fɛn bɛ tali kɛ CICB san kɔni b'a sɔrɔ sa ko baara kɔni daminɛna ko bawo ko k'a daminɛ tumare 8 tɛmɛnen kɔfɛ misɛn 30 ko baara in kan ka kɛ o baara in hukumu kɔnɔna na k'a bɛ ye ko a denfaya o kɔni talen don ka di général de division Abdulayi Mayiga ale de ye jamana kotigi ɲɛmɔgɔ ye kotigiso min ni o wololen don k'a fɔ k'a bɛ nin baara in sigi sen kan o ye kotigiso ye min ni o kalifalen don i bɛna ye k'a fɔ général Ismaël Wage
ale ka kotigi so de ɲɛsinnen don nin baara kɛli ma et puis k'a bɛ ye k'a fɔ sisan ko san o san ni kɔni sigi o bɛ kɛ sa ko sigi min don k'a bɛ daminɛ bi fo ka taa se nin kalo in tile 21 donc a bɛna fɔ dɔgɔkun bɛɛ la komi n y'a fɔ cogo min na sigi in kɔni nin y'a san 4 ye a bɛ sigi ɲinɛn ta ko o kumakun o ye a bɛ fɔ ma ko héritage culturel ni héritage fɔra o bɛ tiɲɛ ko fɔ ni culture fɛnɛ fɔra o bɛ namu ko fɔ donc a bɛ na fɔ an ka tiɲɛ namu kunda min tugura la sa o ye facteur de paix et de cohésion sociale dans l'espace AS ko ni o tiɲɛ min n'o bɛ tali kɛ an ka namu sira fɛ ko tiɲɛ min n'a bɛ tali kɛ sa jɔ n'o ye bɛn ka taa se fo kanbɛn fɛn bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana saba ninnu kɔnɔ n'a bɛ wele k'a fɔ ko AS l'AS AES ayiwa san kɔni an bɛ nin ma ye an bɛ don nin bɛ tɛrɛmɛ sa wa ou bien an ka nin ko in dɔ ta parce que ne kɔni ma se k'a faamu san 4 bɛnko kuma bɛ sen na ayiwa bɛnkɔrɔ dɔ de bɛ ka ɲɛnɛmaya anw fɛ san o san wa walima a laɲini ye ayiwa ne kɔni dɔnko banna ko in na dɛ c'est à dire que e kuma bɛnɲɔgɔnya dɔ de sɔrɔla ka bɛn tuma dɔ ma ni san o san an bɛ jida o ko sannan kan wa walima baara in laɲini ye san o san an b'a ɲini ka bɛn labɛn malidenw ɲɔgɔn cɛ de sa wa ne kɔni dɔnko banna Amir ne dɔnko banna dɛ Mali ko la ala kana kɛ koyi subhanallah bon a dɔ la ni kibaruya min sɔrɔla an t'o ɲini sini an t'o fana lajɛsɛ ka fara kibaruyaw kan parce que ne kɔni dabali banna san 4 dɔgɔkun kelen bɛ ta ko ka cɛ fɔ ani kanbɛn ko nati Mali kɔnɔ a kɛcogo ni ma ne bɛ k'a faamu n'a fɔ o dɔ de kɛra ka bɛn tumada dɔ ma ni wagati san o san an bɛ ji da o sanna kan pour que o min sɔrɔla o ka se ka lakuru walima baara in ye san o san an bɛ ka bɛn nin ɲini ye wa n ma se ka faamu ɲingɛn dɔrɔn de don est-ce que ne kɔni m'a faamu tiɲɛ yɛrɛ la mais ni min sɔrɔla bi an n'o kɛ kibaruya ye k'o fara jama ka kunnafoniyaw kan sini n'Ala ka jɛ